أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد رفيع الدرجات والدود فلي أن التنين والمن دعمود يسكري بلسو في بلد المجال مسودم سأن مقربا ملكنا أنا ملكوكا كفاية أبسيلا أو داسي أو دانا كجموكا ملكا جبري سيغا جموكا كلمة كونو زغري بلسيكا مي بروفيسور ناسيكا إمشي ترابو كلا ناسيكلي Professor, salam alaikum. Wa alaikum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naskili turabu kana jamukan ka na mi dawa bi baba kono ni fulli kan boma. Alhamdulillah silami fo fulaki wal mando jaran ko fe be zikri prisi kan baga bela jale fo. O ko fe professeur tenyira nti senge be fuli taka nyashi bela dugu na lam ni bela. Parce que ni ame jonon kona di Fo sawuna iba fo ko sawuna. Sigatula. Professeur tenyina aga karamo ko. Beladugu bamano di professeur Bulomine kawatum kalanin kofi kambulo mine alsam kalanin kofi kambulo mine dalalu recherche ko kakla kambulo mine che bisaba nyanyini kofi Allah akbar don la na borokaka narasona o ko ta kambulo mine ko le fi non nyini kofi ko na na fembo jirila wasoro Probu anyi recherche benu ngala ngam kuma sa adina nono ma yoro mafo Allah akbar sila nanga tokoro fu beladu bi jiburla dozuf me faraja dozuf beladu na labni be ma ma bolo be la turu sultan worala kadam ne nina kana bla kulabana kambabef mune sejo kala yorola ubi sejo gla yoro do ba chen yoro do mune adama kala ba garjige di yoro do ba chen yoro do mune wo mali jukala ubi mali jukeka ko do do badu kono ko mo o mo fu mune faso tigi bon ko sobe ditigi alba kamu fu mune we dinyo so dino kala Ibrahima Taliki kamu fu professeur dino so dino do ubi sega ko bona ubi sega ko chena ka chena muso ta kadi ka ko do nyogo za farali yoro kamu fu ko fe to na la mara fu bi la mara gido ka chena muso be nyanfe la mara blina amu fu mune ma bi no problema ndo mune ma sheblema ndo mune ma woro blema ndo mune ma bable resaraka to do Joseph sigatan mune ma alma shi mo do yaro do mune ma shi mo saro do be ne alma shi mo saro ni sabara dingile kambo Allah alma shi mo saro ada ma be bokenela kambo Allah mune alma shi cheni yaro do kama chi mo sofu mune me gilo do ngoro koni ani file ngoro Allah flinch le ngoro ani numu gido dawone wala kama chofu mune be saw babara be jigi so de abara to be sara kumulela fogati sa jigi ati bandi yo so ni kofu mune me masa Sulemana gilo do kama sa dima mune ba safle do mune ba ani waraba kulo sila ni Sulemana waraba kulo bi asema do baratu be ni aga waraba bulula sila ni abli wallahi alna tarasi conference la ba ke me ni go do jemba bisa Allahu akbar Sulemana kone asra do ni ya baraka dima ni ya kulo blay kuna ka kulo ni sabani baraka blay ni chocho nyabi jona ya jabeti Allahu akbar ene ba fama chama na kuma kan dan ngene wala kan bi sigira ene sirata ko ni sigira yara jabeti sirata Allah ere kan mun fo bi kono kan mo chewfo mun mi Allah taala mi sira gilodo Allah taala den do pe tek ni chebra ni ya baraka dina ga pape ko la wal ma mi fana tan yoraina ko ga bala chamo chewfo ame law sara gilodo do shi yoro din kon law sara sila ni law sara do wallahi dongo de nene musomana bisiti law sana ma fi atitare law sana baratu do be liya a professeur furukula wal maka baraka do kurukula law sana la fo dimu musotita Allah kurukulu ngeli law sana sera do bi ya gla kala
tala fo ka diɲɛ wuli muso tɛ taa Allahu an bɛ zumana dɔnbaw fo zumana kɛnɛ tigi zumana fifɛ ne bɛ bɛlɛdugu fo yan tɔɔrɔ dɔ ye si kelen kelen si labɛn gindo ani dɔrɔmɛ kelen kelen ani nɔnɔ kɛnɛ ani zumana tɔɔrɔ dɔ y'a sɛgɛrɛ dɔ fɛnɛ ɲɛna ko professeur ne ni bara fo ka diɲɛ wuli bi mana se yɔrɔ yɔrɔ ala b'o kɛnɛtigiya di ma Allahu o ye tiɲɛ n dar'o la ko o ye ko dɔ ye donc an b'o dɔnbaw fo o kɔfɛ Sira an bɛna se Sige ma ko laban bɛ Sige Musa o cɛ Sige dɔ jama tɛ ban cɛw cɛ Sige Musa dɔn jama tɛ ban sugu ɲama faralen ɲɔgɔn kan ɲama cɛlen o bɔgɔ tɔlen sugula ɲama furalen ɲama cɛlen don bɔgɔni mun b'u fara o kan a ye mun ni Sige Musa ni jama bila ka taa jama bɛ kɔ fo ka taa diɲɛ wuli jama kɔ tɛ Allahu Akbar gariya ye nafoloso den Modibo k'a ma ko Yunusa n'i y'a dɔn fo ka diɲɛ wuli tɛ kɛ tontigi n'i y'a dɔn fo ka t'i sa i t'i bolo ja gariya dɔnnen kɔfɛ ka t'i bolo ja adamaden tuguni a ye ma gariya dɔn bamanan b'a sigi ka waso ni gariya dɔnni di Allahu Akbar sila gariya de ye turabuko ja ne fɔlɔ ne bɛ fɛn siyɛn caman ne t'o dogo yɔrɔ si mun de ko Balabu n ka cɛkɔrɔba dɔ ma n ko anw ye bi ala ka maliki ye dalalil khairatu kɔnɔ n'i y'a siri dɔn wari la n'i y'a baara a ka ca la n'i y'a k'a kɛcogo la i sigi dɔn wari bɛ na ala tɔgɔ da a ti yɛlɛma o ni cɛ ne ma laturu la o ma fɛn ba min nafolo ko la n'i y'a kɛ sisan a bɛ na cɛkɔrɔba ko n bɛna fɛn dɔ d'i ma n'i y'a kɛ heure duuru a heure duuru a se la sika foyi t'o la an bɛ fayida fitinin de fɔ maaw ye de musa Allahu gariya fayida kɛcogonin dɔ de n'a bilenna pepe ni donna so kɔnɔ i b'a gosi i sigi so kɔnɔ kana bɔ dɔrɔn heure duuru dɔrɔn i b'a wari minɛ heure duuru dɔrɔn si kɛra fɔlɔ i b'a nafa minɛ o ye tɔn gariya o gariya ni bi an bɛ masala kan Sila n'i ye gariya lajɛ cɛw cɛ ye gariya dɔn k'a fɔ ko n ka wariko bloqué la cɛw cɛ ye gariya dɔn ka tila k'a fɔ n m'a kɛ cogo di ma kalan Allahu Akbar sira ni cɛkɔrɔbaw y'o kɔnɔna diya ye gariya ni nɔnsi baara cogo dɔ bɛ yen nɔnsi bɛ yɛlɛma cogo cogo diɲɛ don o don ko dɔ bɛ k'i ka nafolo ko la ten Allahu fo mɔgɔw b'u sigi k'a fɔ ko est-ce que cɛ ma taa nafolo fin baara kɛ est-ce que cɛ ma taa a fa ma kɛ nafolo ko la foyi t'a bolo gariya de b'a bolo Allahu Akbar o tɛ dɛ ne yɛrɛ se ne professeur yɛrɛ ma sisan ko professeur tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ dan tɛ dalu la k'a fɔ ko n'i y'a kɛ i bɛ wari sɔrɔ e hakilila ko ne bɛ taa don waatiya de kɔnɔ n bɛ za wagati k'a la nka ne tɛ don waatiya kɔnɔ ni vitamin ye kolofin kɔnɔ sira dɔ bɛ yen sira dɔ bɛ yen k'a ne dɔn ne ye o kɔnɔ batiri tigiw b'a dɔn ko cɛ min bɛ ka fɛn dɔ fɔ ayiwa sira dɔw bɛ yen o sira dɔw bɛ yen n'i da mɔgɔ dɔw la lasiratigiw b'a dɔn k'a fɔ wa ni cɛ in a taamana vitamin ye kimiyaw kɔnɔ kimiyaw sira dɔw bɛ yen n'i y'o min forogi cogoya dɔw a sababu sira dɔw bɛ yen olu wari d'u ma mɛ nka sira ne tɛ taa ni ye ne tɛ don ni ye cɛ 30 sira ne tɛ taa ni ye maliki mideni na ahalali y'o heli kabimu kɔnɔ ko bro kala ne kɛra ko se ka ko dɔ kɛ la mɛ nka i bɛ na i saba ka taa ni yɔrɔ min na wallahi laturu ayi sira laturu bon laturu fo bɛɛ tɛ dɛ ne b'i ta dɔrɔn ka gariya ni kɛ dɔrɔn a bara parce que gariya mɔgɔ t'a la quoi parce que waatiya dɔw filɛ nin n'i y'a baara a tɛ ɲɔgɔn fɛ n'i bɛnna nɔgɔ la nafolo tɛna ayi kana se ka la fɛ samiri sira dɔw bɛ yen n'i b'a baara n'a sɔrɔ ni e yɛrɛ ye bon karamɔgɔw b'o yɔrɔ kalan n'a sɔrɔ i ye Ismul Anwar baara c'est à dire i ye Ismul Nuraniya baara i delila ka baara kɛ i delila ka Ismul Nuraniya ne ka karamɔgɔ dɔ bɛ yen n'a delila ka bɛrɛ kan ko maa k'a taara Dakar Sénégal ale tun bɛ ala tɔgɔ dɔ nɔfɛ bon n bɛ se k'a fɔ samiri sira dɔ don an b'o sira in nɔfɛ mais ale ye salatunariya baara kɔnɔ a taara karamɔgɔya don kaloya la a ye tile 7 kɛ kaloya la a bɔra ko karamɔgɔ ma k'a ma foyi karamɔgɔw ka don tuma la a donna tile 14 a bɔra a ma foyi karamɔgɔw ka don ale karamɔgɔ yɛrɛ donna tile 1 dugu dɔ la karamɔgɔ ko samiri min ko k'u n'a tɛ ka baara kɛ ko parce que k'a ye Ismul Nuraniya baara kojugu Allahu yɔrɔ tɔgɔ baara kojugu ne yɛrɛ b'a dɔn ale de kɛra maa fɔlɔ-fɔlɔ min ne kɛra salatunariya ka kolo dɔ bɛ ko salhamu kamlashin lahakat kashishu sira nafolo wallahi professeur dana gariya Allah yɔrɔ ne ka kuma man jan dɛ ne bɛ la ka nin fɔ aw ye ne bɛ la ka nin fɔ aw yɛrɛ ye zikiri prise sanfɛ n ko ni cɛw ko nafolo ko tɛ tiɲɛ ne bɛ la ka fɔ an ɲɛna n k'a ye bila sɔngɔ la ɲini n ko y'o fɔ i y'a fɔ ne de bɛ baro la dɔrɔn n k'a ɲini ka na aw yɛrɛ ni professeur bɛ jala n'a ɲini ka dɔn est-ce que professeur nafolo ko nin
era bi fɛn dɔ don a la a bɛ ne ma fɛn wɛrɛ fɔ a ɲɛna wali bala so bala ni labɛn ye a y'a se wallahi y'a fɔ ni cɛ min yɔrɔ ko la a b'a dɔn siga t'o la ni cɛ da la fana a b'a dɔn la tɔgɔ dɔw bɛ n'i y'a baara mɔgɔ ye n'a bɛ ala ko ta k'a ti ɲaamu a ti ɲaamu ka n'i yɛrɛ sɛgɛn i bɛ ala tɔgɔ caman baara y'a tigiriya foyi la parce que nɔgɔ caman bɛ n'a donna adamaden na i sugu dɔ bɛ yen o ti sɔn mais ni gare mɔgɔ t'o la mɔgɔ t'o la professeur yɛrɛ ka yɔrɔ jan ni cɛ professeur ka foli foli kanu professeur a bɛ ka ɲaga ka taa fɛ parce que si moderne mɔgɔ min fɛn min bɛ ne bɛ ka kuma kan c'est à dire kuma ka di da kojugu mais waati b'a la ka taa dɔɔni i da tura gariya min na gariya ni pigeon jɛman baara cogo dɔ b'i bolo ka adamaden kɛ nafolotigi yɛrɛ professeur bi ne fɛ k'o labɔ k'a di diɲɛ mɔgɔ ma parce que diɲɛ bɛɛ bɛ boli la di wari nɔfɛ bi ko na bɛɛ n'a tigi tɛ kelen ye ayi dɔw bɛ yen olu ye spécial dɔ ye k'ala tɔgɔnin kelen kalan o ti maa kɛ dɔnniba ye professeur ye professeur de ale b'a bɛɛ ni maîtriser n'i nana ni turabu ye i b'a to a ta la n'i nana ala tɔgɔ la i b'a to a ta la n'a taara cɛ bi saba fan fɛ i b'a to a ta la aw mana taa sira o sira kan dɔnni kɔni sira kan n'i n'a sira i b'a to a ta la gariya pigeon jɛman professeur sila gariya ni da n'a y'a ɲini fɛn bɛ maa damadɔni ta mɔgɔ joli mɔgɔ professeur parce que sira gariya filɛ nin ye gariya baara cogo min ne bɛna magara n'o y'a pigeon ye k'a fɔ ko n b'a kɛ n di dɛlɛ d'i ma o ye nkalon ye a ye nana ni m'o f'i ye dɔrɔn i ka samara fila sun ta i ka taa ala tɔgɔ o ti tiɲɛ ye a to dɔnni si la maa mɔgɔ b'a f'i ɲɛna dalu la k'ale bɛ dalu baara ka d'i ma que ce soit musoko baara que ce soit diɲɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'a ma dɛlɛ d'i ma dɔrɔn wuli ka tɛmɛ n'i sen fila ye su o su de bɛ o bɛ dɔ dugu dugu jɛlen fiɲɛ na ka na ja dɔ de bɛ girin siga tɛ na gariya i kɛra diɲɛ mɔgɔ ma ye que ce soit i kɛra siya o siya ye que ce soit i ye silamɛ ye i ye chrétien ye ni karamɔgɔ ko dolo datugulen bɛ dolo yɛrɛ kana k'i la gariya mɔgɔ foyi t'o la dolo yɛrɛ kana k'i la professeur bɛ sinon maa dɔn n bɛ ka min fɔ n'a sigira tabu kan yɛrɛ ne kɔni bɛ tabu ni tabu ne b'a dɔn ko jugu siga t'o la mais là ne mɔgɔ foyi t'o la ka fana professeur an t'a lajɛ est ce que n'a sɔrɔ ne sirilen don n sirilen tɛ n dabali ye mɔgɔ foyi t'o la a kɛ fana bɛ kɛ Allahu c'est à dire fo n'i ma ni ɲɔgɔn ka fara ɲɔgɔn kan k'a da tigɛ fo n'a ma a pigeon jɛman don k'a daga ko n'a y'a ko dɔrɔn a ban Allahu akbar c'est o kama ne tɛ se ka maa caman ta kosɛbɛ parce que karamɔgɔ den bɛ nkalon dɔ la ne t'o fɛ dalu o dalu bɛ yen i b'a baara cogo la k'a kɛcogo la ne ti fɛn kelen fɛ k'a fɔ ni ala tɔgɔ dɔ baara k'a nasi kɛ foroba nasi n t'a fɛ ne t'o fɛ n'i ye mɔgɔ 10 ta o maa 10 kelen ka dalu baara a bɛɛ bɛ baara non i ta bɛ baara k'a d'i ma ten mais nasi kelen fɛ sisan n b'o tila 5 k'a yɛlɛ bɔ o tɛ tiɲɛ o tɛ kɛ ala tɔgɔ la i bɛ taa sɔrɔ ala tɔgɔ walima laturuden mun ta ne ye adama ta sisan walima ni ye musa ta musa ka gilo bi baara ma k'a ka daga k'a d'a ma ɔ mɛ ka taa ɲɛsin dɔrɔn k'o tila maa mɔgɔ ma ne wele ɲɛɲini o maa taama dɔɔni ni k'a bɛ se ka kɛ n'i y'a kɛ ten dɔrɔn dalu bi tiɲɛ Allahu o kama gariya in na bɛ mɔgɔ 25 ta muso la ka mɔgɔ 25 ta cɛ la kelen et puis n'i ye wele ne ka connexion kɛcogo f'i ye gariya mun ka d'a ye m'o f'i ye a saraka ye fɛn dɔ fana ye o bɛ fɔ sarakati dɔw bɛ yen o b'a la n'o saraka kɛcogo f'i ye ka saraka ye nin fɛn ni nin fɛn ye n'i bɛ excellent fana la n b'a saraka f'i ye n'i ye fɛn dɔ sɔrɔ ni box n'o sarakati f'i ye o saraka e yɛrɛ b'o ɲini i b'a bɔ n'i ye muso i ka sarakati bɛ f'i ye i b'a baara et puis fana n'i donna daga in kɔnɔ obligatoirement ni taamasiyɛn dɔw f'i ye b'o y'a kɔnɔ pour que i ka dɔn ko gariya yɛrɛ ka ɲi i tɛ mɔgɔ wele wariko la Alhamdulillah musulmani min na fɛrɛ tɔgɔ dɔ bɛ n'i y'a baara n'a ka ɲi i bɛ taa sɔrɔ i ka juru n'i ka wariko bɛ i ka dɔw yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ u ka 1,10 juru kun bɛ dɔw la olu sugu bolo don ale yɛrɛ de bɛ wele ka wariko kɛ Allahu i bɛ dɔ de la ka wariko promesse ba dɔ ta a tigi ma ko ɲɛnabɔ dalu de jaabi fɔlɔ nafolo ko promesse minnu bɛ yen i ka wari kun bɛ maa minnu na n'a ma sɔrɔ i b'a ye o fɔlɔ de bɛ na Allah o ye na waati jumɛn ye daga koko 3 4 i bɛ commencer k'o sin daminɛ hali ni bala ka fi ma ko kala bina wawele ni ma e ko wawele mo ni ma Allah ya do ne ko do de dafe so ko ko sila bena ni relation di parce que mo ko mo to na yɛrɛ ɲininka ni ma na ala to la ma caman professeur wele ka ɲɛna ko o ma yɛrɛ bina to di dɛ caman bɛ ɲininka ko la ko ka do ko wari bina ni sabu dɔn ti a faamuyara ni ala sɔnna donc an bɛ muso 25 cɛ 25 ma bidu ni ye weleli kɛ i tɔgɔ bɛ taa i ka saraka ye min ye n'o sarakati fana f'i ye donc kɔfɛ n'a an b'a labɛn kɛ
avec tout le monde bien fier à la somme na la sona no bari ko ani mari ko ka magamu ko ni na dal fu barala ni fe beke na jabi fu yala professeur ko ki na porte ki gariami pigeon jama barali ale ni ke moyi ki na korabo ka meje je be girin la fu ni no febi na ni la fu barake mbalma ke mbalamso asebe sebe ko sobe parce que bogoro bolo birle le chama kuna ga be mo chela surubu de iturudo itaro uluma professeur korabo ni chebala ni chetala ebe modo ebe fagaye ni mo nganduru la mbalamso balma ke fagaye ni mo nganduru la be bara fara mo biduru ni ga dirse be ga tala jawo fa ni ko ni professeur ni osro min men mari ko ka awre indicatif ke 00223 77 18 13 94 ni ko il professeur de Niosro il y a la fin de la vidéo na ko kulu ni turala il ka soro carton a grenade il dit que c'est là il dit que la vidéo na ko carton na ni tushera la barga kana ga so la be ba so la grenade kulu ni kuma mbolo bi to kana jamga ka ko so ba serbe do ka amma fa allahumma salli ala al-mawsuf bil karam wal judi sayyidi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salatu wa salamun ala mursalin walhamdulillahi